yira ne bɛ yɛrɛ yira ne sɔn ka don i t'o fɔlɔ yɛrɛ la alijinɛ dunko fɔlɔ ne b'o kan min yɛrɛ ye tiɲɛ tɛ wa mɔgɔ min bɛna don alijinɛ kɔnɔ lahara don mɔgɔ fɔlɔ min bɛ don alijinɛ kɔnɔ jɔn in don ayo Seko foni o wala wala. Mo join no internet ka be ko ala me ka be nyini ka. Abushi mana bushi nda ba be mo. Ko shinda ni breti. Na. Join na bi do ali jine ko folo ka jadi do. O na bi numaya. Ai kila doa. Ai saiba doa. Ai Jone Bilal folo de bi kira ka nyome dajuru da kala ka do jine ko. Siramɛ yala o ye kira ya kira tɛ ɲumankɛlaw fɔlɔ de ye alijinɛdenw ye a y'o bila hakili la saabikuna ɲumankɛlaw de wa layidu minɛbaw de don ne de ko ten tiɲɛ don walayi o tiɲɛ nin ma fɔ Hamza min la dɛ nin ye seko de ka ye mais anw ka tagabolo dɔ bɛ yen n'olu ye wajibi kɛ don dɔ ko tagabolo ko tarika tijaniya taabolo bɛɛ bɛ janibɛ kɔnɔ ko fo olu ka tarika kɛ Allahu akbar anw de tun kan k'an yɛrɛ fa o don de mais anw tɛ jigin a la mais tarika tijaniya mɔgɔ dɔw bɛ Mali kɔnɔ n'olu b'a fɔ ko tile bɛ bɔ ni dɔ laharama ye kalo bɛ bɔ n'a ye tile bɛ bin n'a ye dugu bɛ jɛ n'a ye sanji bɛ nana laharama ye o tɛ fɔ wa est-ce que aw delila ka mɔgɔ y'olu da la mais k'a fɔ ko ni Hamza Dini mɔgɔ dɔ da tuna la ko tile bɛ bɔ ni olu ka seko laharama ye o don an bɛ si Bamakɔ yan nka an bɛ Ala bolo wallahi an bɛ Ala bolo n'o tɛ tɔrika tijani caman bɛ yan k'a fɔ ko tile bɛ bɔ ni olu ka seko laharama ye ko tile bɛ bin n'o laharama ye o ma jugu ni bɛɛ ye o ma bila Mahamadu jɔyɔrɔ la diɲɛ dara jɔn gɛnu kama tile bɔra jɔn gɛnu kama dugukolo dara jɔn gɛnu kama sankolo dara jɔn gɛnu kama mais olu ko tile bɛ bɔ ni o laharama ye kalo bɛ bɔ n'o ye su bɛ bɔ n'o ye diɲɛ bɛ na n'o ye wallahi o y'a fɔ a ma fɔ wa an y'a caman mɛn o la tiɲɛ o de fɔra jamana in kɔnɔ yan nka jɔn in da kuma kama mais n b'o de fɔ aw ye ko ninnu ver'u da la ayo ne kɔni b'o de f'i ye Ala ta ka ne ti maa jɛ ɲini ti yafa ayi Ala ta fɔli la ne ti jɛ ɲini ti yafa ɲini ayi o kɔni tigɛ kɛra dɔnnibaw la mais ne y'a f'u ye n ko anw ni jinɛ orobow de don a y'a siga t'o la darasi n'i y'an tɔɔrɔ k'i ye jinɛ dɔ la n'i y'an dɛku ni y'i dɔn n bɛ carton rouge d'i ma a tɛ wuli wa a bɛ di kelen ma i ka siga t'a la darasi tigɛ kɛra dɔnni la de n'o tɛ dɔnni yɛrɛ de ye kɔlɔsi ye mais manamana ko façon dɔ bɛ yen o bɛ se ka kɔlɔsi tigi la ni e ta ye tiɲɛ Ala t'i yɔrɔ filɛ e ni Ala dɔnbali bɛ ɲɔgɔn na maa min ka Ala ko ye diyagoya ni mɔgɔ tɔgɔ jɛ ye e n'o bɛ ɲɔgɔn na o sera e k'i ta o fɛ ka kuma i b'i da de i b'u fa da u kan Ala bɛ lebu yira u la diɲɛ kɔnɔ maa dɔw bɛ min kɛ ko in bɛ tan de o de kama anw sigi bɛ ni dafiw ye anw ye alifituru de ye e y'a fɔ i m'a fɔ an ka den ma a ye ɲɔgɔn da ka tereke internet kan yan ne kalanna ni ye an kalanna ni ye futuru don an ka débat kɛ o bɛɛ kɛra aw fɛ yan mais k'a fɔ aw ye n tɛ min kɔni dɔn k'a fɔ ko a tɔgɔ ye di an ka diinɛmaa dɔ kumana n'aw ko ni ale ni mun yɛrɛ a ka taabolo ma don alijinɛ kɔnɔ ko tɔw ti don bilahi o fɔko fɔlɔ tɛ nin ye ayi ne b'a fɔ aw ye n'a t'a dɔn m'aw su ka k'a kan n'a t'a dɔn b'a fɔ a ye tiɲɛ don taabolo bɛ anw ka tɔrika la hey a y'a wele dɛ e min ko e t'a fɛ k'a mɛn an kun bɛ an ka zawiya la dɛ an ka taa fɛn f'i ye o don i n'a dɔn ko min dɛ Allahu akbar o bɛ taabolo dɔw tɛ olu tɛ seli wa tɛ sujuru bi Ala ye k'olu ka seko b'u ka doni ta la o tɛ yan taga Sinagali a tɛ yan u t'o yɔrɔ dɔn wa o tɛ seli finiw bari-barilen don k'olu ka seko b'u ni yɔrɔ seli kɛ
Comment côté a fɔra ya ko tile bi bɔli olu dɔw ka siɲɛ ko laharama ye kalo bɛ bin n'a ye tile bi bɔ n'a ye san bi na n'a ye dugu bɛ jɛ n'a ye su bɛ ko n'a ye mais e ye jɔn makan mɛn o tuma ala ko tɛ ala ko tɛ o tɛ ala ko tɛ dɛ wa ala ko dɔnbali fɛn o fɛn y'i ta k'i to anw ta in na u b'i k'a saraka ye wa n'o tɛ an ɲɛ b'u la o wa an kuma waati bɛ na se n'ala sɔnna anw bɛna kuma. Amina kuma. Sego na kuma ni wa na mana abɛmɛ fana bari anw ti kuma ni fɛn wɛrɛ an bɛ kuma ni kuranɛ de wallahi wa an ti kuma ni Isako fana ye ayi a ye mɔgɔw to k'u ka diinɛ kɛ silamɛya nana anw fɛ yan san 1500 k'a sɔrɔ silamɛya b'anw fɛ yan jamana o jamana b'anw lamini na yan jamana dɔw bi ka bɔ bi k'u sigi k'u da don Mali yɛrɛ diinɛ ko la anw bɛ ka sa de wallahi mais mɔgɔ ka sɔrɔ Laginɛ wali Kɔdiwari k'a bi kuma Mali diinɛ ko la anw sara de Mali diinɛ mɔgɔw kan ka k'u yɛrɛ da k'u yɛrɛ fa pourquoi min ye ɲuman fɔ e ko tɛ mais min b'a fɔ k'ale bɛ Mali diinɛ maa dɔ dɔgɔya bi walahi anw ka n'an yɛrɛ fa o ye ji bolilen ka yɛlɛ kulu la Ibra alimamiba min dɔn k'a daminɛ Kɔdiwari Sɛnfara a tun bɛ Suwalo olu ye kalan kɛ Mali kɔnɔ yan Dramani Jabatɛ Sɛnfara alimamiba n'u b'a fɔ Isufusɛ u bɛɛ tɛmɛna Mali fɛ kalan na yan u mɔgɔ kalanlen kun tɛ dugukolo ka Kɔdiwari ka taa bila Jabi ninnu na Kɔdiwari est-ce que y'a faamu hali kɔ u bɛɛ nana darisu ta Mali kɔnɔ wallahi n'i y'o Mali nɛnitɔ ye diinɛ ko la bi Maliden de bɔra n'a yɛrɛ k'a yɛrɛ jaaji n'o tɛ ala ye bonya di bonyatigi ma wa o de ka di wa Mali bonya ti ban dɛ Maliden dɔ de bɛ se ka dɔgɔya n'o tɛ Mali bonya ti ban bilahi kulla yawmin huwa afsani don o don ala bɛ ko kura kɛ ko in bɛ nin cogo la n bɛ dugawu kɛ a Sheikh Sharif Usmani Madani Hayidara ye n'o de fɔ n ko saya fura bɛɛ bɛ sɔrɔ maa ɲini ala fɛ Hayidara ye jugu ala k'u bi kɔtɛrɛnɛrɛ kɔlɔn kɔnɔ ya rabbi ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ ɲɛjɛ min na ya rabbi ala k'u bi kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn min yɛrɛ n'u yɛrɛ bolo y'a sɔrɔ wallahi o ka jugu dɛ yɛrɛ ka jaba maa ɲini ala fɛ ni dugawu bɛ jaabi ala k'i jugu bi kɔlɔn kɔnɔ ya rabbi u ɲɛ tɛ kɔlɔn min na amin bari ne b'a dɔn ni e Hayidara ne sara ka bɔ an wolo don o don anw ka silamɛya ko a banna pewu anw ka kɔlɔsi ti wasa Mali kɔnɔ an bɛ ala ɲini anw da ye fansa de ye wa k'a sɔrɔ dini mɔribɔka nin bɛ yan sini mɔribɔka nin k'a sɔrɔ olu bɛ yen anw fana jigi tun b'u kan nin cogo kelen in na a sayala k'an ka kɔlɔsi datugu de depuis lawali la ka na wa ala sɔnna kɔlɔsi in tɛ datugu fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ka di kɔlɔsi datugubaga ye a k'a fɛɛrɛ tigɛ mais i bɛ taa sɔrɔ Seku Amadu ni ala jɔ b'i ɲɛfɛ wallahi o tɛ wuli bon n ma jigin mɔgɔ la maa min b'a fɛ ka kɔlɔsi bi fo kɔlɔsi tigi jugu min ye kɔlɔsi dogo i dufaro ka t'i jɔ mɔgɔ kɔfɛ